Seydina Aliyu Badara Sajaja mi Alayi bonya mawali Seydi Dogaya Seydina Aliyu. Assalamu alaikum. An bɛ wulafɛ foli k'a di maliden bɛɛ lajɛlen ma. Diɲɛ fantan ani naani dugukolo in fantan ani naani an bɛ foli bila ka se bɛɛ lajɛlen ma ka yira aw la k'a fɔ aw ma fili fiyewu aw sɔgɔlen bɛ bulonba kɛnɛ an b'o kɔnɔ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka yira kanubaw ni lamɛnbaw ni filɛbaw ani fasoden yɛrɛ yɛrɛ k'aw salamu alaikum. Aw denkɛ n'a balimakɛ Baru Kolontigi. Ouais, bon tiɲɛ don a kun kɛra tile fila ye nka maaw ka hakɛ to sabula an taara Dubayi an bɛ janjo dɔw la yen ani baara ni lahalaya dɔw kun bɛ yen an kun bɛ o waleyaw la yen nɔ alhamdulilahi an ɲuman seginna ka na ba Mali la n'o ye anw faso ye an bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min na i b'a fɔ bi sabula n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n ko tiɲɛ ti baden fɛn ye an bɛ don min na bi n y'o fɔ bɛɛ n ko buna hadamadenw sɛgɛnna fura tali fura utiliseli fura koɲɛw cayara kojugu tiɲɛ bɛ fɛ ka tunu nkalon bɛ fɛ ka bange n k'o ti kɛ anw ɲɛna dɛ n k'o ti kɛ anw ɲɛna ka sabu kɛ bamananw ko ten ko don bɛ ŋana si man ca anw tile kɔnɔna na fo n'an tɛ dugukolo in kan don min na a sinɔ karamɔgɔw k'a bila u ka programme na k'a fɔ n'i ko k'i b'a di Ala ma n'i ko k'i bɛ sɔn Ala ye i b'a to Ala Taala ta la sabula ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ban ni Ala de bi tilegɛ in na Mali dugukolo sanfɛ n ko cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka lamɛnli kɛ sabu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni n b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ ka an kɔnɔ baasi foyi tɛ yen kumakan kun turunna a bɛ tile fila bɔ et puis fɛnɛ muranin b'a an na olu ti ban a la baara na a tacogo don ka foli bila ka se bɛɛ ma n bɛ fɛ mɔgɔw ka radio lamɛn tilegan in na n bɛ fɛ mɔgɔw ka sigida kun ka suganti bi minnu bɛ ka filɛli kɛ Facebook la n labɛn bɛ cogo min na labɛn min bɛ na u ɲɛ b'a la kɔni nin ye cɛya labɛn de ye n ka nin kuma tɛ cɛya n da tɛ don nin na kosɛbɛ sabula n bɛ tila ka n da se a ma nka hukumu kɔnɔna na n y'o de fɔ n ko bulonba tɛ tɔn ye association tɛ a ma sigi ka jama fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ non bulonba sigilen bɛ Ala kama bulonba bɛ baara kɛ Ala kama o de kama n bɛ fɛ cɛ ni muso maaw ka lamɛnli kɛ sabula n'an bɛ taa an bɛ se bi tilegan in na n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni Ala ma baasi kɛ ni Ala y'an si jɔ ka décembre kalo tile 19 le 19 décembre n bɛna face à face n bɛna kɛ ne karamɔgɔ minnu ye n tɛna fɛn fɔ bi mais n bɛna don dɔ labɛn décembre kalo mɔgɔw ka a date repéré le 19 a bɛ bɛn dimanche don ma maison des jeunes na quartier ye Fufalaki de quartier tɛ taa wari la a don karamɔgɔw ma mɔgɔ wele dɛ ne yɛrɛ Baru de ye mɔgɔw wele a don n bɛna fɛn dɔ yira buna hadamadenw na min siga bɛ aw la aw ye min mɛn n'aw m'a ye aw mɛnna ka min ɲini k'a yira aw la k'a fɔ n'a bɛ sɔrɔ wa a sɔrɔla fɛnɛ sabula n y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n ko karamɔgɔ tɛ Ala ye kira tɛ karamɔgɔ tɛ mɛlɛkɛ karamɔgɔ ye buna hadamaden de ne de y'a fɔ avec preuve n y'a fɔ ne preuve di 100 ans ani kɔ baara kelen animateur min y'a daminɛ hali sini sɔgɔma ne b'a kelen kan o ye Baru Kolontigi ka d'a kan diɲɛ baara o baara n'i ma ɲɛ k'i bɛ kuma n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn fɔ a kan e min bɛ ka kuma e min bɛ ka fɛn fɔ i jija an k'a ye i la fɔlɔ o bɛ anw hakili sabati 2022 mobili alhamdulilayi an y'o fɛnɛ sɔrɔ a bɛ Bamakɔ yan a bɛ arajo la yan 2022 bɛ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fo n tɛ bulonba karamɔgɔw dɔrɔn fɔ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ n b'a bɛɛ fo mais mɔgɔ bɛ se ka na filɛli kɛ k'a lajɛ quoi sabula bamananw ko ten ko Ala ye min dɔn o de wasalen don Ala de ka ɲi mais nin baara ni nafa bɛɛ sɔrɔla bulonba la k'a sabu kɛ dɔnni minnu bɛ di anw yɛrɛ bɛ minnu kɛ an yɛrɛ ye ka yira diɲɛ bɛɛ la parce que n'i ko ko dalilu ka ɲi n'i ko ko nin ka ɲi balimakɛ jija an k'a ye la dɛ e bɛ ka mobili nasi di e bɛ ka mobili fayida di wotoro b'e bolo n terikɛ o ye nkalon ye sa
an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nasɔngɔ ko jɔrɔ bɛ la i bɛ ka nasɔngɔ sɛbɛn di mɔgɔ ma walima i bɛ ka nasɔngɔ fura di mɔgɔ ma a t'i bolo o kuma e tɛ nasɔngɔ fɛ yan ayi tiɲɛ kuma man ca ne bɛ fɛn o fɛn fɛ bi diɲɛ dugukolo kan kuma in bɛ se ka maa caman tɔɔrɔ mɛ y'a to n ka tiɲɛ di bɛɛ ma k'an to Dubayi maa min ye n wele a ka ca ni maa miliyɔn ye ko n ka baara k'u ma deli k'a ɲɔgɔn ye k'u y'a dɔn k'a fɔ ko n ka baara sigi k'u ye tiɲɛ n ko tɔn tɛ ne ni karamɔgɔ cɛ ne ka taa ale karamɔgɔ fɛ sababu don mɛ mɔgɔ lankolonya tɛ dɛ baara n'a tasira anw ne animateur de anw ne karamɔgɔ man kan ka drogué ɲɔgɔn na a cɛ man ɲi ka sababu kɛ fɛn jumɛn ye diɲɛ baara o baara ne nata donna la o baara banna ni wariko donna fɛn o fɛn na n'a ma faamuya ni hakili o baara tiɲɛna o de kama anw ni karamɔgɔ tɛ se ka jɛ ka taa sira kelen fɛ anw bɛ se ka kuma auditeurs de ye parce que olu de y'an kɔnɔfɔ yɔrɔ ye anw bɛ kuma n'olu le su ani tile Mali dugukolo sanfɛ ko cɛ ni muso maaw ka lamɛnni kɛ sabula baro kolontigi yɛrɛ bɛ yan bi n yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan bi n bɛ arajo sigida kunkan na n bɛ kɛnɛ kɔnɔ n bɛ cɛ kɛnɛ kɔnɔ n bɛ dɔnnibaaw ka kɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ se k'a di Ala ma a ye denmisɛnninya ti maa tiɲɛ maa yɛrɛ de bɛ se k'i tiɲɛ n y'o de fɔ Mali dɔnniko gɛlɛyara kojugu awɔ ne ɲininkara Ala n'a kira kama a fɔ ko baro de y'a fɔ ne de y'a fɔ Mali dɔnni gɛlɛyara n dabali banna Mali dɔnni na cɛ ba kelen bɛ kule o kulekan n'i y'a mɛn bilahi i tɛ sigi i tɛ jɔ mɛ nkalon don i bɛ fura ta i tɛ nafa kelen sɔrɔ a la fo tɔɔrɔ ne m'a f'i ye ko karamɔgɔ dɔw ye fura di dɔw ma u ye tɔɔrɔ de sɔrɔ olu bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ u ye tɔɔrɔ de sɔrɔ ne y'o ye dɔw ma fura ta dɛ ka fayida lamɛn dɔrɔn k'a to k'a fɔ k'a kɛ u ye nafa sɔrɔ a la wala dɔnni tɛ nkalon tigɛ maa de bɛ nkalon tigɛ nata de b'i bila nkalon tigɛ la ne tɛ nata Ala ye fɛn kelen min bɔ ne la diɲɛ dugukolo kan o ye complexe de ne tɛ complexe ne tɛ kaba kɔ parce que Ala y'i da Ala de b'i faga Ala de ye première puissance ye yanni dabali ka ban fɛn na diɲɛ na i dabali bɛ ban Ala de la fɔlɔ Ala de ye première puissance masa min tɛ ɲɛ la masa min yeli ye dusukun de dusukun kɔnɔna na ha karamɔgɔ min tɛ ɲɛ la karamɔgɔ min bɛ se ka maa fa k'i lawuli o ye Alahu Taala de masaw ka masa moriw ka mori somaw ka soma sinbow ka sinbo o ye fɛn jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ o ye Ala de sabula Ala ye bɛɛ jɛ ye Ala tɛ mori ta ye Ala tɛ soma ta ye Ala tɛ bolisona ta ye Ala bɛɛ ka kan Ala la nka Ala ko ni min bɛ se ka min kɛ dugukolo in kan o tigi k'o kɛ ale bɛ ka bɛɛ kɔnɔ wa ale bɛ diɲɛ bɛɛ dɛmɛ i ta kan fɛnɛ masa min kelen min y'o fɔ o ye Ala de i bɛ diɲɛ kow kɛ dugukolo sanfɛ Ala ko n b'i dɛmɛ a kan mɛ n'i sera n baara de jugement bɛ yen o de kama ko ne ko bɛɛ ma k'aw salamu aleykum n taara nana o tɛ danatigɛli jabɔ mɛ n nana avec derrière puissance da n bɛ na n'o de sen na karamɔgɔw ka tiɲɛ di n'i tɛ tiɲɛ di diyagoya tɛ o i ta y'i ka dɔnni ye sigida kunkan ta ye sigida kunkan ye wa baro fana ye baro ye wa u k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ 100 bɛ Mali in kɔnɔ minnu bɛ fɛ ka kuma minnu bɛ fɛ ka dɔnni di minnu bɛ fɛ ka tiɲɛ di mɔgɔw ma hali bi dɛ ne kelen bɛ ka karamɔgɔ caman bloqué fɔlɔ u k'u jɔ da la daba n bɛna yɛlɛ u ka don u ka fɛn fɔ hadamadenw bɛ min faamuya dɔ kɛra jajiri fasa tɛ bila jajiri tɛ lafiya mɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ anw sigikun ye aw de n tɛ bɛɛ dɔn n tɛ kuma bɛɛ place la mɛ ne baro ka baara bɛ kɛ aw de kama effectivement n voix t'a cogo la bi o ye diyagoya de n kun ti yan n bɛ jamana min na o climat cɛ Dubayi ka di kojugu Dubayi ka di n'i taara dɔrɔn kumakan bɛ yɛlɛma kumakan bɛ changer fila lafiya n taara ka ko dɔw ye ka diɲɛ dɔn ka aventure n taara ka aventure la ye ko min na bilahi n y'o de fɔ bɛɛ na n ka aventure hinɛ kan ka maa minɛ karamɔgɔ ye aventure ka wari don bilahi talahi a ka haramuya saratu tigɛ tɛ dɛ i su tɛ don kaburu kɔnɔ ni Ala m'a bɔ i la fɔlɔ ne y'o dɔn kɛnɛ kan ne cɛw ye girin na ka musow ye girin na nafolo nɔfɛ ka tila k'a ye ko karamɔgɔ dɔ dalen b'o kan k'o dun jabaru an ka sabali n'i ko k'i bɛ tiɲɛ defa i bɛ wuli k'i jɔ o de kama ne ka animateurs tɛ yan ye sigida kunkan tɛ ɲamakɔrɔ tɛ n bɛ bɔ malidenw bɛ yɔrɔ min na n bɛ taa lajɛ k'a lajɛ min bɛ yen réalité ye jumɛn de ye karamɔgɔw ye mun kɛ n'a ɲɛna
karamɔgɔ ma mun kɛ n'a ɲɛna mais comme conseil kelen di diɲɛ bɛɛ ma bɛɛ k'o faamuya karamɔgɔ si tɛ se ka maa kungo dilan diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ ye sababu di i ka kow b'i yɛrɛ bolo ani fa ni ba diɲɛ banna karamɔgɔ ye sababu di anw filɛ ne filɛ ka baara min kɛ sababu wa karamɔgɔkɛ ye sababu di aw kana alaw kunkolo biri a man ɲi ayi i mago bɛ maa la ka nafolo d'a ma ka tila ka i kunkolo biri sababu don ala tɛ a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen a tɛ bɛn olu ma mais tiɲɛ ti baden fɛn ye n'i ma fɛn min fɔ dugukolo in sanfɛ i b'a fɔ min ne t'a fɔ k'an dogo dɛ maa caman nana nasi ta arajo la a ma ɲa avec preuve maa caman ye sɛbɛn ta arajo la a ma ɲa maa caman ye wusulan ta arajo la a kɛra pɔ au contraire a ye dɔ fara u ka gɛlɛya mɔgɔw k'a faamu mais dalu don dɔɔnin don n'o de fɔ bɛɛ na n ko dalu tɛ peut-être n'i ye dɔɔnin kɛlɛ peut-être ye namara ni nkalon de b'a la so dalu ye dalu ye dɔɔnin ye dɔɔnin ye wa tiɲɛ kelen pe de depuis ala ye diɲɛ da don min na mais anw ka bi tile a gɛlɛyara kojugu a gɛlɛyara kojugu malidenw t'a dɔn u b'u ko min k'u jaabi awɔ malidenw t'a dɔn u b'u ko min k'u jaabi ne y'o fɔ ne ka diɲɛ mission ye malidenw bɛ lafiya cogo min na ala jabaru n'i bɛ n ka mission d'aw ma n ka baara d'aw ma diɲɛ kɔnɔ k'a ɲini malidenw ka lafiya o de ne ka souhait ye o de kama ne ma politique choisi diɲɛ kɔnɔ ma diɲɛ baara foyi choisi n ko n bɛ to sigida kunkan na ka alaw taala ta fɔ maaw ɲɛna ka ala ta di maaw ma te premier sens kɔrɔ hali ni kunkolo bɛ kabakolo sɔrɔ mais ne b'a dɔn ko diɲɛ in ye tile fila wa lahara de ye badabada ye o dali turu bi bɛɛ la kelen kelen nka yanni o don cɛ ala ta ye min ye n b'o fɔ maanifin ɲɛna ala ta ye min ye karamɔgɔw bɛ ka min dogo karamɔgɔw tɛ ka min fɔ n b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna n tɛ taa n tɛ mati n bɛ nɔ la sinon kuma cayara dɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ kɔngɔ bɛ karamɔgɔkɛ la k'a bɛ dɔ ka kɔngɔ furakɛ gɛlɛya bɛ karamɔgɔkɛ la k'a bɛ dɔ ka gɛlɛya furakɛ terikɛ ne t'a dɔn o ye dɔnni sugu min ye bulonba dɔnnibaw dɔrɔn tɛ ne bɛ no diɲɛ dɔnniba bɛɛ ye parce que malidenw maliden mana sɛgɛn bi ne yɛrɛ bɛ sɛgɛn parce que ne fana ye maliden dɔ ye tilegan in na n bɛ don kɛnɛ kɔnɔ ni prévu de n bɛ don kɛnɛ kɔnɔ ni dalu ye parce que invité dɔw kan ka kɛ kɛnɛ kɔnɔ mais n'u sera ka kɛnɛ lasɔrɔ ala fila hɔrɔn nana wayi ne buranagaw ye filaw ye nka filaw kun ka ko man bon mankan buranagaw don mais tiɲɛ yɛrɛ la k'an to Dubaï n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a lamɛn Facebook mɔgɔw ma a kibaruya sɔrɔ mais k'an to Dubaï n y'a mɛn arajo la ko bari ye maa wɛrɛ de ɲɛ yɛlɛ tuguni ko mɔgɔw ka partage kɛ diɲɛ fan bɛɛ u ka Facebook lajɛ u ka sigida kunkan lajɛ kuma bɛ yen bi kow bɛ yen bi dɛ ne bi jamukan fɔra i kɔ sigida kunkan na n m'a fɔ i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ parce que tile fila bɛ n bolo bi ne sini n bɛ fɛ ka kabako dɔ kɛ bi ne sini n bɛ fɛ ka kabako dɔ kɛ arajo sigida kunkan na baro ko ten n nana nka n nana ni prévu ye n nana ni dalu ye n nana ni ko dɔw de ka yira malidenw na k'a fɔ n taara de mais ne ma taa Dubaï ja kama n taara ko dɔ de kama wa n nana n bi yan awɔ cɛ bɛ se ka karamɔgɔ taga ala yɛlɛ sanfɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛ sɔn a ye o ye baro ye parce que n bɛ n cogo la n tɛ yɛlɛma n tɛ publicité kɛ maa ye n tɛ maa commentaire kɛ mais n b'a fɔ i ka baara kɛ ne tiɲɛ ni ala ye awɔ ne kumakan man di ko ye ne kan ka go ne diɲɛ maa bɛɛ mais n bɛ ka min bɔ n dabara la billahi talahi ala taala ta don i bɛ se k'a fɔ a man di n ye mais ne bɛ min fɔ ala ta don parce que ne t'a sɛbɛn n bɛ sigi a bɛ jigin dusukun na o de kama ne bɔra Dubaï n ka bi kuma fɔlɔ n ko Mayi kana sigi Bari k'a sigi hali Banankɔrɔ Kulibali n'a sera ka k'i sigi kɛnɛ kɔnɔ n bɛna baara dɔ kɛ bi ni sini n'a fɔra maa min kɔ sigida kunkan na i perdira ne ɲininkara ko e perdira mun na diɲɛ kɔnɔ a fɔ ko baro ye nin fɔ nin don ko ne perdira a la ne baro de ko ten
bari mo do nyele maison de jeune na billaha makene nyana maso nye dimanche do la be ngo bari kana radio la ala ya ke nega Dubai taga bena o dimanche yani dimanche che nega Dubai taga kera hakila mese ga taga na ga benai menna nasro ko bari ma wore nyele keneka man bari gara nyele mansinya ayo dalu sujumay malion mago be ula mali don ka kanoyi ma tege warla de be kan la mede akira ala kamadi ma ke warla woni kama kene kam bimbe do fem membula flo bo fo jebena fini min flen kana ninde nega hay ale foni ma de ko sirin gloki ka dona ka ira chane msoula kone ti dalu fo nti fenke nti dalu fo nti fenke ti ko mo ko lamelike prevu chama be bi mba bela jale da keneka magan avec sabati de abu komi mbako ko kuma kan la so depuis ndara Dubai kuma kan sala men duna bi kuma kan ko tugu alhamdulillah avec yele ka tafe même na bayo bi wula da na nyeki bora do soro ko bari do nyele dimanche do o fana kera tugodi o kera barukuloti baru yana ga do kena kono abe kanu ba chema ani musuma demsen ani makoroba ambe bela jile fodi watina kam masara mani fo ka barkada barukuloti baru dimasi do kera de ba noni do ko follow for doing follow before baru ikuti ya dimasi na me kanu ba fo ambe kara mo fene fo ambe na me ba fo blomba doni baw ambe blomba doni baw fo le numéro 1 ambe bari fene fo arrête bien c'est basé mbala bimba fini na bari kabako ke dimasi do choko di mai ay kabako ke choko di bari ya fo ka be preuve ke ka to si joko ko mai ne jigina ko mo ka ko mo ka na mo ka ko ne jigina be preuve ke du ma bari jigina ya Allah akbar mana ambe bari adalu kadi bami boyo ko ay do nyele akokera choko di sebe kera du bari kalan ke do ke sanfe atara bunda la chogorba bulila kana ko na buye bari ko ay sira jam go be bari kan nu ya ese kubu jo ani barje ako ay sawali na kundo donc o chogorba sira da ako bari ko mo bila ko bari ko lenye ko nyete yor la bari ya nyemine ka kala ga nyera ka nyefie ko chogorba ka be chodi kunya yor la bari ko na to ka kujeta ko nyebe yor la anya fiena wati duli amu be fo bar ma question ube ko yere masiga ay so bari tato do sori na kere duguma bari du to bari jine fo dala ko inkere action kere fo dala ay wa bongo non kuti ko kuma ba so même le boyo na teti parce que ne be fega bara do ge message journal le 19 mena bana ba to be wuli chawo che dilaka baru bolo fenta mena jie be wuli akeneka na fora chawo che ko imma ko sara wa hyperdira parce que ñoo fo beñana nti quartier ke nga fe na blé ka sabuke be feka mo de mesra mi fe may mo kana balika do maison na ko makartita be fe jie de ka wuli jie kana anga ala tayirula association te tonte jekulute wa publicité karamoke to tifo numéro ti di foy ni meni yera wulla ka karamoke nyini wi kuyi bolo de na min dai kai c'est ton affaire ne tay mi o ala kamay bana même na boyo komi bari be kene kono mbita jona parce que machine moteuru ka kene ci sanko ji ntara disiki diri fale e Dubai disiki diri fale naka mémoire crowd ka haglu siki may nye baro kene doni ba waraw yituguni dien kono munu fane yikisewi no de fiyan wi yala kan nga ala kalatike ala teni di bema ala jo bara kono ala ya dia ka ke ka manifu de medide ma dia fuy kama no ote kalamo bari assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh demba yabdi alhamdulillah baro ami ala barakada bashi kontila ami ala tanuka ala barakada ko sebe amba fa wuzu billahi minash shaitanir rajim
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عددا ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره أمي ستك على تنوك على بركة كسبه على مني تنوك كا كسبه وتمنى يقف أمام فافو نو يشوا علي تيمو يا فوا قدما يا كمقدم ننداجي فوين كسبه على سنا أيوة bari amedu kenakum كسبه dimanche don janjo bari nyame كسبه bari noko ebe manyera chugudi be fe go dalu ndo parce que fendo be no yelete fendo be mo bi kulengala mais amany kadamunka kramo misega nyele may oti suya koy oti jina koy oui ala kodi parce que kramo bakele mbafu meninke atsika ke mais ne kaye bari be shimina bi bari ka fo wakakila ka ke me fe ka dom mundi du baro kodo be ibi sabali bato ala kama kosobe ala e mamu da chugo ma dole ibo doti do kan internet sabo ala e bedda beni da chugo kosobe ore kama ambi sabali amba toti suno baro ne ya dalu soro shufia dila shufia to adima baro ala era de gadima do Allah sabo ibi ala wile ala bi fendo dima ama mudi mo wala ma mais karamo obela ne ya karamo be ela est-ce que kalana mo fe baro e jago e be kalana aw no mo do be no ba fo karamo tula ne jana ne kalana ne kalana ne kalaka ikana bo mo yawo ne kalaka murtani folo goku o kofe ne kalando ka giyal ma muka so ana yiro maso ye kalanto labai ye kalana ba aw yere kaso bari trabo sirala ne trabo kala adama de bulu adama jime karamo ga adama me a donné do adela ga kuma ga misona shekila mena mbado karamo ga do mbado ale de ne kala si arama jarawa si jaratewa très bien ale re do ajamu ye fanga nyari arama nyari ko sebe akuma kuma ga misona mbado voilà bon ne trabo kala de bulu mais ala ye kira ye keme sabani tan sabadi kosobe ala ye bedda shini shita kini Allah akibar e ma ye shegana ahmada mawla akala na nyoro me nga kala ga cho kamana ga ayo okera o meke ako wala akutubudu ako shegana amawla luga donungo ataraka danke wala baru Moria kono akreba fo segmor talu nunu wala nu temara yoro mina u nyona te wa u nyona feneti wa segmor tal mufle ne yafi ke segmor tali kala ala to kala ne mo ga shiga mu de yake la hakiba me doni ba bulu jembe ma to do ale de nasira lu wala gati ni jembe ya do sefi Allah hakiba ale de ya wala gati ni jembe ya do me ka sura ay mo sura du ko ga ma do me abi fe bo kono to ti mu do ode daluyo emisona kosobe beni gata sira kosobe aklala tedi suna bari qur'ana kala kati karamo bari bik le gayna ye mo nyele ye bulu ma sebu chama soroba mais ere ka ko bi to di ni bara nu munu kera ere bi to di sisa ere be munu fami ere ka kula baro ne bi mu famu ngokola baro ye alata ne done sabu ma do kosobe folo ni sisan sega kekele sabu ne ba don ni tora tiye ko kikle kosobe ala bi fendi mai be sigi de fami kosobe waje koko ni ya layini ala fe ni tiye wala ki de menu kosobe ni tede baro bile mi kala ala la hanni bana bato be ala do sababu ala bisaki ay bari nit no ke bio ne ita femina ne bina die be wole le 19 mais le 19 ba for DPP Dieu mena damine ka fol damine semaine croix beki labe le 19 décembre ne bonabila ala deli banaka garder don yani le 19 tchèque ni be Dieu fa mo clubina ibise ka avion ta ka bo Dieu fa karamo o mama mo wele de ne baru de mo wele ni ame blomba baru kolotiki do ya famia ne de be ka karamo wele ni mena laje mena feno ke ado mo ta do mi se ka ke ado mena o bara de labe adoni kama ka prevuira je bela
ne m'a fait na dimanche do kosobe na mo ko nyoko sara ni ko ya ce yira yafo ni dron to ko baro amina baraka bluma kono ke no ko don na pew mi fe ko de don o de kama o so yi bara mi ke dimanche i ka do fo ula mena invité kura wore ke mais makramo invité folo me ka labe le 19 ni kalo clétan ani kononto mena die be wole maison jeune na ado ne ala ya shijo ka soro mena ke ne karamo sabai akaramo saba u bebetane dalu kelenkele dalu munu bita me fe dalu mi ke kene ka kala ga jabi ta kene feneka baro mi garanti mina concours de ke karamo ni nyoonche mina garanti may muna bayo bari sigile fle ado mena mo nyini setiku mena mo nyini ka kodo ke kene ka debi sigida yɛrɛ kun ka yɛrɛ dana don min na min ma kɛ n b'a kɛ n mago bɛ karamɔgɔ ba saba k'u sigi kɛnɛ kan aw ko ko dɔnni de bɛ aw la aw ko aw de ye dalutigiw ye aw ko aw bɛ se ka maaninfinw mago dilan so filɛ a boli kɛnɛ filɛ aw filɛ nin ye karamɔgɔw jama filɛ wa baro jɔlen filɛ wa heure fila dɔrɔn n b'o dɔrɔn de kɛ maison jeune kɔnɔ mɛ n tɛ fɛ cɛ ka bɔ yan muso ka bɔ yan aka haramuya na mago magla na otisi aw ba fonyina che dumaw be abe aw che dumaw be ne ko fo ba che dumaw be me nyi daso ko folo ku ku joko fe karamo munu membolo u kadi ngambu nene parce que muna blombati tonyi association te ni bi mo deme ala kama ni mo ti nafa soro ala o be pousser o be nafa soro mina o be gere diɲɛ bɛɛ ka girin bi ko bari ne baro tɛ o ayi a ka haramuya ne tɛ bari ka baara kɛ ta don a n'a ma kɛ a bɛ sigi yan cogo di n'a ma dalu di n'a ma tiɲɛ di mɔgɔ ma mayi ne b'a wele mun na ne bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔw de bari ye ne dɔgɔnin don n dɔgɔnin de don ni ci wɛrɛ b'an cɛ n b'a wele an b'o ɲɛnabɔ mais arajo sanfɛ mayi ni ye kɛtɔ ye k'a lasigi dɔrɔn a bɛ ka min di mɔgɔ ma a ka produit de ka ɲi a bɛ ka min di mɔgɔw bɛ ka nafa sɔrɔ a la bon hadamadenw mago bɛ anw na mun de la nafa de don baro fɔmani ma baro ka di n ye ne man di ye o to yen n bɛ min fɔ a la n bɛ ka min kɛ i mago b'o de la wa o suganti o ta ne bɛ se ka kɛ ne man ɲi mais n bɛ ka min fɔ n b'a fɔ ni ala de n ti maa ɲɛfilɛ k'a fɔ parce que ne ka diɲɛlatigɛ ani n ka lahara de bɛ nin baara in na a bɛ na dɛ n ka diɲɛlatigɛ ni lahara de ye o de ye nin baara in ye n tɛ nin baara in bila diɲɛ fɛn foyi ye n tɛ don fali nɔfɛ kulun kɔnɔ parce que bu tɛ fali sen na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ maliyɛndenw sɛgɛnna hali nasi ko kuma fɔra sisan bari ye nasi fɔ dɔw b'u ka diɲɛ baara bɛɛ bila dɔw b'u ka warimisɛn fara ɲɔgɔn kan ko nka n bɛ tabali gosi n bɛ garanti di diɲɛ bɛɛ ma tile kelen dalu don parce que n b'a confirmer n b'a valider awɔ n'i ye ɲɛ ka fɛn min fɔ dalu kan ne ye fɛn fɔ dalu kan mayi n b'a kɔnɔ ko caman dɔn koyi min da de min ban mais a dɔnbaliya tɛ mais mɔgɔw bɛ hadamadenw k'a dɔn bulonba de falenna bulonba nana ni tagabolo kura de ye dɔnni kɔnɔ musalaya kan ka bɔ a la karamɔgɔ ka kuma duman fɔ ka bɔ a la i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna i ka tiɲɛ d'u ma n'a bɛ dilan cogo min na an b'a dilan ten parce que dɔ kɛra quoi bari maa joli y'a fɛ na k'a mago sara o tuma an bɛna to ten yan a laban n'an tora ten a laban karamɔgɔya tun bɛ lagosi min na a tɛna segin wa ne tɛ fɛ o ka kɛ ne kɔni tile kɔnɔ bilahi o tɛ kɛ mali dɔnni bɛɛ ne baro mago b'a bɛɛ la k'a yira ni ne bɛ min ta i b'o suganti bari bɛɛ n'i ka tata tɛ wa jagoya e ka kɛ laturudala de ye wa n'i ye min ta fan ta n'i ye min fɔ n'a bɛ minnu arranger olu b'o ta o hali dɔw b'a fɔ ko kuranɛ nasi man ɲi o n'a tɛ arranger k'o to yen min bɛ arranger t'o ta jagoya don wa jagoya tɛ o dalu don maa minnu dalen bɛ anw na n k'o de bɛ n'a ta o de kama n ko ne tɛ dɔnni peut-être kɛ bilen n bɛ kuma avec fierté ka da mun kan n mago bɛ tiɲɛ de la n bɛ tiɲɛ de fɛ
ne fɛ karamɔgɔw ka tiɲɛ di an ma tiɲɛ de b'i laban hali bari ka bi baaraw ani kunun baaraw bari kelen don wa o de kama kalo man ɲi ni tɛ se mun na a bɛ tɛ se o la baro ne tɛ foyi fɛ ni cɛ tɛ cɛ bɛ yɔrɔ min o de b'i laban i b'a dɔn mun ka di ne ka tɛmɛ cɛ fɛn bɛɛ kan karisa ala nin kɛ fɛn ta a ɲɛna hɔrɔnya tɛ tɛmɛ o kan dɛ kosɛbɛ o de kama nasimu filɛ o de bɛ daminɛ à partir de aujourd'hui ni karamɔgɔ min ka fɛn ma ɲa ala n'a kira kama ne maliden bɛ deli u k'a fɔ n ɲɛna n b'a don arajo sanfɛ karamɔgɔkɛ k'i sigi k'a lamɛn n'a bɛ yɛlɛma min don baara la a b'o don a la pour que mɔgɔw parce que an na kun ye mɔgɔw mago ɲɛ dilan di hadamadenw ye fayida ta fo ka fayida nɛgɛbaw la bon fura nakun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn bannen dɔrɔn t'a kɛ dɔrɔn ne tile kelen fɔra min na n'a ma sɔrɔ la i boli i ka rajo la tiɲɛ bɛ bange ko de la donc bari dakuya laban b'i bolo i b'o di an ma an b'i bila i ka taa so ten comme baro ko ne ni ma diɲɛ maa ba caman n'i ko kɛ ka mun ka moriya la diɲɛ ɲɛna b'a kɛ ayi ne b'a fɔ a ɲɛna n bɛna fɔ maa ɲɛna i ka dalu kelen pe i dalu kelen karamɔgɔ saba a bɛɛ dalu kelen kelen mayi a kɛ tan t'a la i b'a fɔ kɛnɛ kan n b'a ye kɛnɛ kan ɲɛ ŋɛɲɛ baro mago b'o dɔrɔn de la a don heure fila n ti kuma caman kɔ n bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ o ye malidenw ye tɔnɔ min sɔrɔ parce que ka mɔgɔw la déplacer ka bɔ diɲɛ jamanaw kɔnɔ ka n'u sigi filɛli la ten ne b'a la diɲɛ da don min na ten ma ko dilan wa ten tɛna se ka fɛn dilan o de kama n bɛ baara min kɛ n bɛ kale ala de la maliden bɛ se ka bɔ diɲɛ fan o fan fɛ na karamɔgɔw bɛ yen wa ne yɛrɛ fana bɛ yen awɔ n fana bɛ yen n bɛ yen nɔ ni ala y'a yira n na karamɔgɔw bɛ yen wa ne fana bɛ yen n bɛ yen dɛ mayi n bɛ yen dɛ mayi n ko n bɛ yen bamanankan don n bɛ yen n bɛ yen kosɛbɛ ni ala taala sɔnna a ma ni ala sɔnna dɔrɔn a bɛ ɲɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma a diyara n ye bari an b'i fo kosɛbɛ ala k'i sara Maimuna Bayo an kɔni an bɛ yafa kɛ e yɛrɛ ma fɛnɛ donc e bɛ se ka taa an kɔni bɛ kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ yanni waati cɛ sabula an bɛna kɛnɛ di karamɔgɔw ma olu b'a dɔnnibaga numéro 1 k'u lamɛn waati la donc an ye bari ka kumaw faamuya parce que e min ye baara in kɛ fo an ka e lasɔrɔ ka se ka fɛn dɔw fɔ an ɲɛna a kan donc ala ka barika don a la i b'a ye o merci. Nin waati in na an b'a yira kanubaw la ani lamɛnbaaw la k'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fini min bɛ n na nin ye sirin duloki de ye nɛgɛ haya di minnu ko n b'a kɔrɔbɔ n b'a essayer ayi a filɛ n na nin den 3 dɔrɔn de don ne maa minnu mago b'a la i bɛna arajo la n'i nana a bɛ sɔrɔ cogo min na o na ɲɛ f'i ɲɛna sisan. Manifin ka lamɛnni kɛ sabula n bɛ fɛ ka yira maaw la k'a fɔ dalu a tigiw bɛ yen nɔ dalu a dɔnbagaw bɛ yen dalu a senkolaw bɛ yen nɔ mais manifinw ka lamɛnni kɛ tiɲɛ de wa an ka to tiɲɛ nɔfɛ fo ka min kɛ o de ye laban ta ye ni Alahu taala sɔnna a ma.